An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. An ka jamanakuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita a ye Abdoulaye Idrissa Maïga de suganti k'a bila Mali gouvernement ministre ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la ka sanga ni waati gɛlɛnba ye an ka jamana a bɛ ka waati minnu latɛmɛ bi an ka jɛ an ka jamana kɔnɔden dɔw hakilina lamɛn o ko kun kan. Bon an bɛ se ka min fɔ nin na bon an kɔni a bɛ waati bɔ jamana yɛrɛ tɛ ka fonctionner tun bɛɛ bɛ ka taa grève la grève cayalen don bon nali kɔni an bɛ dugawu de kɛ doni min b'a bolo ala ka ta fanga jama jamana ka se ka marcher comme a bɛ marcher kɛ cogo la a ka se ka ko caman kɛ min ye baarako ni sarako ninnu a ka se ka ko caman ɲɛnabɔ an ka nin ka dugawu b'a ye. Premier ministre ka nin sigili ko in na an kɔni an jigi b'a kan an jigi b'a kan a ka se ka problème min mɔgɔw dala an ye maîtres ye u ye marche kɛ tɛmɛni docteur bɛ grève la an jigi b'a kan a ka se ka o problème wuli ka bɔ mɔgɔw dala an b'a fɔ a bisimila. Bon Premier ministre ka sigili la tiɲɛ yɛrɛ la jamanakuntigi ye a ka danaya da kan k'a kɛ Premier ministre ye an hakili la a b'a dɔn mɔgɔ min don a bɛ se ka a jɔyɔrɔ fa o ko la a kɔni b'a dɔn gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi o fɔlɔ ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka baarabila ye u ye baara bila k'u dusu ma kasilen don ko ka da ko caman kan donc o hukumu kɔnɔ a kan ka jɔyɔrɔ fa o ko la kosɛbɛ kosɛbɛ parce que kɛnɛya yɛrɛ de développement ye fɔlɔ ni kɛnɛya tɛ yen ko fosi man ɲi a b'o dɔn bon o ni ko caman wɛrɛ Mali bɛ cogo min na bi a ma se bɛɛ ka fɔ maliyɛnw b'a dɔn mun bɛ Mali kɔnɔ donc premier ministre a kɔni kan k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen a k'a ɲɛsin o baara olu ma an kɔni mago b'o de la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an mago b'o de la a ka baara kɛ parce que ça ne va pas. A ka nomination a kɔni ne fɛ a bɛ ɲɛ mais a tɛ taa fo jamanadenw fana k'a dɛmɛ parce que u b'a fɔ bamanankan na cogo min na bɛlɛ kelen tɛ se bolo kelen tɛ se ka bɛlɛ ta f'an bɛɛ ka jɛ ka dɛmɛli kɛ gouvernement ye walasa kow bɛ se ka nɔgɔya cogo min na comme ko daminɛ don fɔlɔ an tɛ se k'a fɔ k'a bɛna se ka bɛɛ kɛ siɲɛ kelen ɲɔgɔn fɛ mais dɔɔni dɔɔni n'an tugura kɔ a bɛ ɲɛnabɔ. Ne hakilina ye jamana kɔnɔ mɔgɔw y'a fɔ a mɛnna ko premier ministre kura kan ka na a ma taa gɛlɛya nana grève kɛra ala nana kɛ a tagara bon président de la république hakilina ye min ye n'i y'a ye a y'a fɔ ko ka nin bɔ yen ce qui veut dire que a ɲɛci de bɛ yen ka nin bɔ yen sinon ne yɛrɛ kɔni tun y'a fɔ n ko ni ballontan na ni mɔgɔ min équipe min bɛ gagner on ne doit pas changer une équipe qui gagne toujours il doit aller ensemble bon équipe kan ka to ɲɔgɔn bolo olu kan ka ko to ɲɔgɔn ta la mais n'i y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw b'a la min ma i y'a bɔ a la ka taa ni dɔ wɛrɛ o ye i bɛ taa sɔrɔ i ka hakilina ye de ka na ni amélioration ye de walasa ka se ka gɛlɛya bɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ la donc ni premier ministre kura in sigila ne fɛ o tɛ kɛ baasi ye o kan ka k'an ma solution ye min b'a to gɛlɛya minnu bɛ yen olu ka se ka bɔ yen i n'a fɔ grève minnu kɛra tout récemment donc mɔgɔw dimina mɔgɔw sɛgɛnna bon maintenant ko caman kɛra on demande plus que ni a nana a ka kɛ sababu ye ka au moins ka gɛlɛya dɔw bɔ yen ani ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na. Bon an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɔ a ka choix kɛlen na monsieur Maïga kan donc o la sa an bɛ dugawu de kɛ Maïga ye donc tɔw dɛsɛra min na ale ka se ka o dafa quoi nord ko kɛlɛ ninnu ni fɛn wɛrɛw caman donc an ka dugawu kɛ ala ka a sa ko kɔrɔ quoi. An ka jamana a baarakɛlaw ka lafasajɛkulu olu fana dɔw y'u hakilinaw di minisiri kura sigili ko kun kan an ka jɛ an k'o fana ɲamada. Bon an miirila a kan ka se ka yɛlɛma don a la parce que a kun bɛ gouvernement kɔnɔ problème minnu bɛ jamana kɔnɔ a b'a dɔn bon ne kɔni ala ko tiɲɛ n tɛ a yelen dɔn ma deli ka gɛrɛ a la mais minnu b'a dɔn u ko baarakɛla don fasoden ɲuman don bon ne fana bɛ n kan fara olu kan pour que k'a fɔ fasoden ɲuman don baarakɛla don a bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la a bɛ se ka ani syndicats bɛ se ka bɛn a bɛ se k'a ka ministres fana ladon syndicats ka bɛn sira fɛ ne miirila kɔni espoir bɛ yen pour que jamana ka sumaya jamana ka taa ɲɛ an tɛ gouvernement jugu ye n'i y'a mɛn syndicat sigilen don baarakɛlaw ka nafa sɔrɔli de kama gouvernement fana sigilen don
ka nafa don jamana kɔnɔdenw na ka nafa don jamana la miiri la an bɛɛ bɛ baara kelen na an m'an ka bɛnbaliya m'an ka don an ni ɲɔgɔn cɛ an k'an ka ɲɔgɔn dafa de. Bon ministre ɲɛmɔgɔ falen mun filɛ nin ye n'i y'a ye jamanatigi y'a kɛ i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ ka faamuyali kɔnɔ a kan ka kɛ donc comme an b'a fɔ syndicat ka baara liyelen tɛ poste occupé bagaw la mais a liyelen don jamana de la tant que jamana b'a nɔ la président mana maa mun sigi i b'a sɔrɔ ale de y'a ka danaya da kan comme jamanadenw jɛra ka danaya da ale kan cogo min donc n'ale fana y'a ka danaya da mɔgɔ mun kan anw mankan tɛ ka siga don o la parce que an ka baara liyelen tɛ mɔgɔ la mais a liyelen don jamana de la donc jamanakuntigi mun taara n'ale ye mun bila ye an ka ɲi k'o fana bonya i b'a fɔ an bɛ jamana bonya cogo min ka danaya da o kan i b'a fɔ mun taara jama fɛ o ye danaya da kan cogo min donc an hakili la n'i y'a kɛ i b'a sɔrɔ a ka ɲi ka kɛ de et puis anw fɛ a bɛna kɛ ko ɲuman ye a nana mun nɔ la o kɔlila mun na UNTM fan fɛ a ka kɛ o kɛbaga ye i n'a fɔ bonya parce que u ka san 2 kɔnɔ a ye UNTM reçoit siɲɛ 1 de donc ale nalen a ma tile joli sɔrɔ fɔlɔ a fɔlɔla k'a reçoit an fɛ o ye bonya tamasere ye o ye considération tamasere ye donc a y'a daminɛ o cogo min na a ka continuer o kan ni ala sɔnna ma an b'a fɔ cogo min syndicalisme tɛ bolokurun ni fanga ye bilen ani jamako ye syndicalisme bɛ kɛ ni hakili de ye donc syndicat bɛɛ kan ka kɛ syndicat de développement de n'i y'a mɛn i bɛ fɛn ɲini jamana fɛ a k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ donc o de kama UNTM muɲunen don fɛn caman kan k'an da de fɛn caman kan donc an kɔni hakili la ale nalen filɛ cogo min a y'a daminɛ cogo min n'a tora o cogo la c'est à dire mun ye kuma ɲɛ a fɔcogo mun y'a tiɲɛ a fɔcogo n'a tera ten a ka ca ala fɛ gɛlɛya caman bɛ yen o bɛna nɔgɔya ɲɔgɔn faamuyabaliya ye caman ye sinon a caman liyelen tɛ wariko la a caman liyelen tɛ jɔyɔrɔko la mais ɲɔgɔn faamuyabaliya sigika kumabaliya o de y'a caman ju ye donc comme ale yɛrɛ y'a ta daminɛ n'o ye kaban n'a continuer o sira fɛ an hakili la gɛlɛya caman bɛ yen o bɛna bɔ yen ani kalo 1 cɛ. an kɔni an jigi b'o kan kosɛbɛ k'a fɔ premier ministre kura a bɛna taabolo ta pour que grève a bɛ se ka ban joona cogo min mais a kana ban tɛ k'a fɔ ko santé mɔgɔw kalo 1 ni kɔ grève k'u k'a bila ten bamananw b'a fɔ cogo min n'i sigi ka fɔ k'o ye damu ye n'an sigira ka kuma n'olu ye dɔ dɔn ka dɔ bɔ forcément bɛn bɛ na an bɛ min makɔnɔ ka bɔ a la n y'o de f'u ye sigi ka fɔ n'an sigira ka fɔ sigi ka fɔ min don fana a kana kɛ komi sigi ka fɔ tɔw k'a fɔ an tɛ se an tɛmɛn'o yɔrɔ kan ka ban anw ye kalo 1 ni kɔ kɛ grève la anw tɛ se k'a fɔ cogo si la an ka mɔgɔ ye a ye don o cogo la ten de o gɛlɛya aw b'o dɔn k'a fɔ ni syndicat ɲɛmɔgɔ y'o kɛ a ka ca la i kɔfɛ mɔgɔw o tɛna i su bilen. Minisiri kura min sugantira k'a bila kɛnɛya ko kunna ani a tɔɲɔgɔnkɛ minisiri min ka caw bɛnnen don gouvernement Babu Sentigiya ma u jɛra ka sigi kɛ ni kɛnɛya lapasa jɛkulu ye an ka jɛ an k'u lajɛ. walasa ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ gɛlɛya min n'a bɛ senna a ka ca ni kalo 1 ye kɛnɛya minisiri kura a ye wulikajɔ boloda ka ɲɛsin bourse de travail ma walasa ka hakilina falen kɛ ni jɛkulu ye n'o ye kɛnɛya lafasa jɛkulu ye min n'a bɛ wele syndicat de la santé walasa ka se ka nɔbɔ teliya la min n'a bɛ kɛ dususuma ye bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛya minisiri ka fɔ la a labɛnnen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan min n'a bɛ na kɛ jamana ka se kɔnɔ ka ɲɛsin nin gɛlɛya ninnu wulili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya tigilamɔgɔw u ye laɲini minnu kɛ olu bɛ se ka sabati cogo min na mɔgɔ min an fɛn fɛn filɛ na hali bi ala ta y'a ka nin ye i b'a sɔrɔ ala bɛ ɲɔgɔn ye dans une semaine dans 2 semaines i b'a sɔrɔ dɔw ala mago sera ma taara n'a ye mais mɔgɔ min bɛ yen bi n'o bɛ se k'an yɛrɛ ni lafiya o ye du bɛɛ kɔnɔna ye o ye fan bɛɛ kɔnɔna ye o ye dɔgɔtɔrɔw ye k'a fɔ k'i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ jamana kɔnɔ k'a fɔ i tɛ se k'a lajɛ ka dɔgɔtɔrɔw lamɛn ka dɔgɔtɔrɔw ka baara kɛ cogo lamɛn o ye ko ye ni mɔgɔ mɔgɔ y'a fɔ a tigi bɛ fili la kalo 1 in kɔnɔ degun kɛra a ma fɔ min sɛbɛnna papier kɔnɔ a tɛ se ka kɛ a man ka kɛ a ma fɔ a man ka kɛ dɛ parce que n ye min fɔ sisan baara min bɔ aw bolo ne ma da la ni baara bɛ yen baara min sanuyalen don n'a ye baara min ka surun ala la ka tɛmɛ a kan mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔninfin nin dilan k'i nin ka donc fɛn fɛn mana kɛ revendication kɔnɔ a jɛra de an k'a lajɛ hakili la min bɛ se ka dilan k'o dilan kɔnɔ n'an y'o dilan kɔnɔ fɛn bɛɛ tɛ se ka sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ mais n'an y'a dilan kɔfɛ min bɛ se ka dilan o bɛ dilan ka fara a kan gouvernement ka kuma ye min ye u y'aw ka degun dɔn u y'u lamɛn gouvernement ka kuma ye min ye premier ministre ka kuma ye min ye an b'an jilaja hali bi fɛn fɛn n'a bɛ se ka kɛ an b'an jilaja k'a kɛ nin ko kɔnɔ. ministère dira ma don min o y'a sɔrɔ baarakɛ tɛ ka kɛ ministère kɔnɔ baara tɛ yen
bara jɔlen don i bɛ t'i sigi biro la ko e b'i sigi ko mɔgɔ kana ka sɔrɔ baara tɛ yen sisan i bɛ taa mɔgɔw de fɛ ka kumaw fɛ ka ɲinini kɛ ka deli kɛ baara ka daminɛ ni zeyina u k'a to ne yɛrɛ bɛ na ka na bonya kɛ ka na barikada kɛ ka baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn o de ye ne na ko bɛɛ ni a cogoya de n nana de k'an ye du kelen mɔgɔ ye n nana de k'an bɛ fani baara n nana de ko n fana sɛndi kelen de yanni i ka kɛ minisiri ye i bɛ kɛ fɛn dɔ de ye ministeriya tɛ n ka doctorat d'état a médecine bɔsina o ministeriya bɛ ban n bɛ tila ka segin nɔ la n sɛndi kelen de sisan an ka ko in bɛ yɔrɔ min ne hakili la bi a tun bɛ n kɔnɔ ko n kelen de bɛ na wallahi depuis premier ministre ko ko ministre Konate ka na ko porte parole du gouvernement ministre Konate yɛrɛ wulila a ko sama n tɛ don n ka mobili kɔnɔ an ka don i ka mobili kɔnɔ bɛɛ y'a ye ne wasara bi ye donba ye conseil de cabinet in na bi primature la kuma fila ma fɔ o aw de ka kuma fɔra conseil de cabinet banna u y'an ta mini conseil de cabinet la premier ministre ka bureau kɔnɔ kuma fila ma fɔ yen ministre damadɔw tun bɛ yen ɲɛɲinini bɛ ka kɛ nka i b'a dɔn a ye misali min di ni banabaatɔ nana brancard kɔnɔ entre la vie et la mort fura min b'a wuli a b'o de ɲini sisan an ka priorité o ye ka crise in jɔ kɛnɛya lafasali jɛkulu ka fɔ la n'o ye sendikaw ye u y'a yira k'a fɔ minisiri kura bɔra ka nin waleya min kɛ ani foli ka kan sabula waleya don min n'a bɛ bonya ni karama yira kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la a ka ca ni kalo kelen ye bi sɛgɛn ani degun o bɛ banabagatɔw kan sabula hali ala ma taa kɔlɔsili n'o ye surveillance ye o min kan ka kɛ banabagatɔw la o si ma se ka lasɔrɔ nin kalo laban in na gouvernement kɔrɔ ka sigi waati a kɛra gɛlɛya ye u ka laɲini ye nin gouvernement kura min n'a sigira a ka se ka kɛ olu ka gɛlɛya wulili sababu ye kunnafoni lajɛrɛ forum de la presse atako fɔlɔ kɛnɛ sigira sen kan kunnafonidilaw ka soba kɔnɔ ni o ye maison de la presse ye mɔgɔ min kun welelen do kɛnɛ invité ya la o ye commission vérité justice et réconciliation ma ɲɛma de an ka ɲɛjɔw sɔrɔlenw na barodala kɛnɛ min sigira kunnafonidilaw ka soba kɔnɔ n'a la ɲinina mali kunnafonidilaw fɛ n'o de ye sanga ani wagati ka mali ɲɛmɔgɔw wele u kana ɲɛfɔli kɛ u ka baarakɛtaw kan walasa maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama u ka nin zene sigili u tun kɛlen bɛ ka wele bila maa min ma o ye Usman Umaru Sidibe ye n'ale ye kuluba min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ walasa bɛn sariya ani hakɛw dafali o waleyali ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye commission vérité justice et réconciliation bakurubala CVGR maison de la presse min la sigi ka a to mani kuma an ka se ka mɔgɔw wele minnu bi ko dɔ dɔn yɔrɔ dɔ la u ka na ka ɲɛfɔ an ɲɛna u ka baara ye mun ye u b'a la ka mun de kɛ an bɛ se ka mun de lase mɔgɔw ma ka tuguni a jateminɛ kunnafonidilaw ka baara ye ka kunnafoni ɲini k'a di mɔgɔw ma walasa i ka se k'o kɛ f'i yɛrɛ ka kɛ fɛn dɔ kalama o de la an ye commission vérité justice et réconciliation ni o ye baarada ye minnu ka baara ye ko ka cɛ ɲini ka sariya ɲini ani ka bɛn ɲini ka kɛ mɔgɔw kan an ye o ɲɛmɔgɔ wele ka na a k'a fɔ an ɲɛna a ka baara ye mun ye u ye mun de kɛ yala cɛ ni ka cɛ ɲini nin a bɛna kɛ dɔ ka ɲɛkumu de kan wa yala bɛn ɲini nin a bɛna kɛ dɔ ka ɲɛkumu de kan wa olu ye mun kɛ u bɛna mun kɛ a nana a y'o de ɲɛfɔ an ɲɛna u ye fɛn o fɛn kɛ ka se bi ma ani u bɛna min kɛ walasa kojugu minnu kɛra mali kɔnɔ a tɛ dɔrɔn kɔrɔn fɛ mais mali bɛɛ kɔnɔ jɔn de tɔɲɔna bin kɛra jɔn de kan jɔn ɲana ale ka hakɛ ma d'a ma olu bɛɛ ka se ka dɔn ani u ni min ka kan u ni hakɛ min ka kan u bɛ se ka sɔrɔ cogo jumɛn na
ka kaɲɛ ni a ka kulu in ka baaraw bolodatogo ye ani nafa min bɛ a ka baaraw la jamana ka ɲɛta ni basigi hokumu kɔnɔ. Usman Umaru Sidibe a kɔni ye walawalalu caman kɛ a ka jɛkulu ka baaraw bolodalenw na ani jɔyɔrɔ mun b'u la Mali kɔnɔ bɛn ani sigikafɔ o sabatili ma. N ka kuma labɛn ka Maliyɛn u k'u jija Mali b'olu de bolo, Mali tɛ maa si bolo. An b'a fɔ a bɛ nin bolo nin y'a tiɲɛ bɛɛ ka wuli maa kelen ka wuli i ye muso ye o i ye cɛ ye o i ye denmisɛn o i ye mɔgɔkɔrɔba maa kelen ka wuli i ka i hakili ɲɛ i k'i ka kumaw ɲɛ i k'i ka walew ɲɛ i k'i ka ŋaniya ɲɛ a bɛ dilan cogo min parce que sini denmisɛnw bɛ na dɛ anw minnu jɔlen bɛ an y'a ta kunu mɔgɔw de bolo an k'an jija an ka baara kɛ an bɛna di sini mɔgɔw de n'an ko Mali abada de don ala de y'a dilan ten an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali kɔrɔta. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u ka ni ladala sigili n'a bɛ kɛ sanga ani wagati kunnafonidilaw ani Mali maa ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka wulikajɔ n'a ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye walasa ka malidenw u kala kunnafoni sanga ani wagati jamana ɲɛmɔgɔw ka baarakɛtaw kan ani baara bolodalenw na. Programme Jeux de Fort a ye tile 3 lajɛrɛ dɔ sigi sen kan Kati cercle kɔnɔ walasa u n'u baarakɛɲɔgɔnw ka se ka sigi ka hakilina falen kɛ gɛlɛya dɔw kun kan baara taabolo kɔnɔna na. Jeux de Fort ka ni tile 3 baara in lajɛrɛ senfɛ hakili jagabɔw kɛra ka ɲɛsin gɛlɛya camanw ma ni ka labana ka fɛɛrɛ da jira o gɛlɛyaw la walasa o kow bɛ se ka nɔgɔya i n'a fɔ komi ta mɛnɛ ni kungo kɔnɔna la jiko gɛlɛyaw kalanbaliyaw ani baarakɛminɛw suɲɛni a hakili jagabɔ kɛbagaw u tilala kulu 3 ye u hakilinaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu de kan tile 3 lajɛrɛ in kɔnɔna na Programme Jeux de Fort ni o ye baara bolodalen ye min sigira sen kan walasa ka kungo kɔnɔna lakana ka bɔ jiritigɛ jugu ani ja tɔɔrɔ ma ani jiridenw bayɛlɛmani ka kɛ magoɲafɛn camanw ye ɲɛfɔli caman o kɛra u ka baarakɛtaw kun kan. On b'a fɔ programme min ma ko programme Jeux de Fort. Alors Jeux de Fort ye programme ye min waribɔbaga ye Suède jamana ye ani Mali olu ka bolodonbolo senfɛla la Jeux de Fort bɔra o kɔnɔna na. Alors a daminɛna deuxième phase nin daminɛna 2015 la a duré 4 ans. Ɲɔgɔn ye boloda ani an baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ notamment eaux et forêts yɛrɛ ani maire an ka maire caman falenna caman bɔra o place la o bɛɛ b'a la dɔw bɔra conseil communal yɛrɛ la bɛ kɛ ni eaux et forêts baarakɛlaw de ye olu fana caman fana falenna mɔgɔ kuraw nana minnu tɛ baara ninnu ɲɛ min kɔnɔ i t'a ɲɛdɔn donc an ko pour que baara in ka ɲa f'an ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔn ye an ka activité a bɛ baara minnu kɛ ka ɲɛfɔ degun minnu b'a la ani ɲɔgɔn cɛ an k'olu fɔ ɲɔgɔn ɲɛna solution min fana b'o degun na an y'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an bɛ an ka kungodaw dɛmɛ k'u la tɔpɔtɔ ani mɛrilakaw donc o baaraw kɔnɔna na an bɛ nakɔ baaraw kɛ vergerw b'an bolo di baaraw bɛ yen nɔ sɛ maraw b'an bolo an bɛ kɔlɔ bayɛlɛma ka kɛ tulungana ye donc an bɛ fɛn caman kɛ olu baara kɔnɔna na bayɛlɛmaliw la nin baara ninnu fana bɛɛ la problème minnu b'a la an jɛra k'olu fana fɔ ɲɔgɔn donc degun minnu b'a la an y'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jumɛn jɔyɔrɔ ye mun ye degun ninnu wulili la je pense que mɔgɔw ye fɛn caman faamuya baara ninnu kɔnɔna na. Jeux de Fort de a ka nin baara bolodalen a laɲini gɛlɛman dɔ ye ka se ka kungo kɔnɔna lakana ni togodala mɔgɔw dɛmɛ ɲɔgɔnyali ye u ka se ka baarada wɛrɛw sɔrɔ u yɛrɛ u ye min tɛ jiritigɛ ye min sɔrɔ bɛ bonya u ma kosɛbɛ baara bolodalen min bɛ nin programme in bolo ni o ye Jeux de Fort ye k'a ɲɛsin togodala mɔgɔw ma o dɔw bɛ tali kɛ nakɔ baaraw jiridenw bama yɛlɛmali o n'a ɲɔgɔnnaw. Projet baarakɛla de Fort olu ka baara bolodalen kun don baara mun don ka ɲɔgɔn kumaya parce que a projet bɛ yen de bɛ kɔrɔlen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kungo ko bi jatigɛ ko don parce que jɛnatigɛ yɛrɛ fɛnw bɛ ka yɛlɛma a b'a ye tilew bɛ bɔ kosɛbɛ sɔmiyaw tɛ don a don kuma na a bɛ ban ka sɔrɔ a ban kuma ma se o bɛɛ y'an ka kungo kɔnɔnaw bɛ ka tiɲɛ donc projet nana pour que ka kungo kɔnɔnaw lakana jiritigɛ ka dɔgɔya kungo kɔnɔnaw ka surun maires de la communes de la communes de ka mara la coordinatrice n'a ka mɔgɔw nana ka na o ɲɛfɔ maires ye pour ka se k'a faamuya programme olu de ta don maires de ta don parce que jamana hamina de don ala y'a k'an y'a kuncɛ bi an y'a kuncɛ hɛrɛ la an nisɔndiyalen don k'a ye k'a fɔ a kuma kɔni cayara kuma cayara mais mɔgɔw ye ɲɔgɔn faamuya o y'a nisɔndiya ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ programme Jeux de Fort baara bolodalen de don min sigira jamana maa ɲɛmaw fɛ walasa jan ka se ka to kungo kɔnɔna na ani ka se ka togodala mɔgɔw yɛrɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya u ka se ka don murubakala la ni ka jiritigɛ dabila jiritigɛ min ni o bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni kungo kɔnɔ ja ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ wulili ye. Sani an kan ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kun cɛ salon dɔ olu kɛnɛ sigira sen kan walasa Mali jamana
baara ko ani baaradege ko u bɛ se ka taa ka don ba la cogoya min na a bɛ kɛ sababu ɲuman ye mɔgɔ caman de ma olu ka dɔnni u bɛna kanguruya ka ɲɛsin baaradege caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bololabaaraw walasa u bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira caman ye Mali jamana ma an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Nin kɛnɛ mun dayɛlɛnnen filɛ n'a bɛ baara ani baara degeli kɛnɛ ko fɔ n'o ye salon de l'emploi et de la formation professionnelle ye a bɛna kɛ sababu ye ka siraw bɔ cakɛda ɲɛmaw n'o ye entrepreneurs ye ani baaraɲininaw ni ɲɔgɔn cɛ demandeur d'emploi n'o bɛna kuncɛ cakɛdaw entreprises olu ka lakodɔnni ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ a taara ka don ba la san 2013 waatiw agence de communication natu.com fɛ. Salon accompagné tɛ dɔwɛrɛ ye ka demandeur d'emploi baara ɲininaw ani minnu bɛ baara di mɔgɔw ma k'olu don ɲɔgɔn na ka écoles ni école de formation ni écoledenw bila ɲɔgɔn na min b'a to n'u bɔra dɔrɔn u bɛ se ka baara sɔrɔ cogoya min na a kɛ kun y'o de ye ka yelen bɔ baara ɲininaw ni baarakɛlaw cɛ. Bon an sigilen don ka jaabi min ma kɔnɔ o ye employeurs n'a bɛ fɔ ko bureau de recrutement ani minnu bɛ baara apprentissage ka mɔgɔw dege baara la olu ka don ɲɔgɔn na an ka taux de réduction de chômage fana ka se ka kɛ an sigilen don k'a ɲininka k'a fɔ ko o ye an ka résultat attendu dɔ. An y'a essayé ka nin salon in kɛ nin y'an siɲɛ 4nan de ye salon de la santé de l'emploi de la formation professionnelle bɛɛ kɛ agence Natu communication fɛ salon in kun tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnninw minnu bɛ yen n'u tilala kalan na u ma baara sɔrɔ hali minnu ye baara sɔrɔ ka se ka daw yɛlɛ u ye u bɛ se ka don da sɔrɔ cogo min na ka baara dege ɲɛɲini ka baara dege kalan Natu communication ka hami ye Mali den cɛman na musomanw an yɛrɛ denw b'a la koyi walitaw yɛrɛ b'a la walita yɛrɛ tɛ yen a bɛɛ ye an denw ye donc an bɛ Ala deli nin salon ye min n'an y'a kɛ ɲinɛ an kun kɔnɔ gannen bɛ mais Ala y'an dɛmɛ a la Ala y'an dɛmɛ an sera k'a kɛ an bɛ Ala deli san wɛrɛ ta min na an bɛ Ala deli fana Ala k'o fana nɔgɔya an ye. Kɛnɛ b'a don kɛnɛ mun bɛ dɔnni faleli kɛnɛ ko fɔ cakɛdaw ani denmisɛnninamaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲinan san 2017 o bɛ kɛ a tako 4nan ye n'o ye a 4e édition ye ka sigi dakun min kan o de ye ka se ka siraw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya denmisɛnw ka dɔnta ka kawuriya mun bɛ tali kɛ baarako ta fan fɛ a kɛnɛ defaya dilen don jamana minisiri ma mun ka baaraw bɛ ɲɛsin jamana kɔnɔ baarako ani baarakalanko koɲɛw ɲɛnabɔli ma cakɛda camanw fɛnɛ bɛ yen minnu yera a kɛnɛ kɔnɔ minnu ka baaraw bɛ ɲɛsin ka se ka denmisɛnw ka baarako nɔgɔya jamana kɔnɔ. Min y'an lase nin kɛnɛ in kan parce que a bɛ tali kɛ fɛn fila la fɛn fɔlɔ o ye offre de formation éducation offre de formation emploi c'est-à-dire baaradege kalan ani baara yɛrɛ sɔrɔli bon donc je crois que o initiative taara Natu.com mɔgɔw fɛ et an kun kan ka ye nin kɛnɛ in kan pour que ka se k'a fɔ denmisɛnninw ye ko anw fana bɛ yan nɔ olu kama olu ka bila la walasa k'u bilasira kalan kɔfɛ baara de bɛ yen maintenant o baara in na u kan ka dɛmɛ cogo di o ye d'abord k'u sinsin u ka dɔnta la o kɔrɔ ye min ye renforcer l'employabilité des jeunes u ka se ka ɲɛ sɔrɔ baara ɲinini na donc o bɛ tɛmɛli kɛ jumɛn fɛ an ye stage de formation professionnelle boloda o stage de formation professionnelle an bɛ jeunes ta k'u bila service public la donc u bɛ san 1 jate kɛ yen nɔ donc u b'u dege administration publique yɛrɛ fɛnw kɛcogo la baara kɛcogo la baara taabolo la u bɛ faamuyali sɔrɔ o la walasa u ka expérience professionnelle dɔ sɔrɔ administration publique ta fanfɛla la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in sigiko 4nan n'o ye a 4e édition ye ka ɲɛsin baara ani baarakala ma a kun cɛra ni rubantigɛ ye ani cakɛdaw y'u ka cidenw bila ka n'u ka dɔnniya minnu yira kɛnɛ kɔnɔ olu yɔrɔw jirali ye dunanbaw la. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ.